seliba kalo tile 10 fɔlɔ don si tɛ yen Allahu Taala ka don min ye bonya sɔrɔ ka tɛmɛ a kan. Dɔnnikɛlaw y'a yira hala ka fisa ka tɛmɛ sunkalo tile 10 laban don kan. Sunkalo tile 10 laban tilefɛlaw ni don ka fisa ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Ala ka ciden ka kumakan na sallallahu alaihi wasallam. Sura min bɛ kuranɛ na n'a tɔgɔ dara fajiri yɛrɛ la n'an b'a f'a ma wal fajr wa layali al-ashr. Ala y'i kale de a ko n bɛ n kale fajiri da wa layalin n bɛ n kale su la ashirin mun ye su 10 su fɔra yan nka an karamɔgɔbaw ko Allahu Taala kanbɛ nin seliba kalo tile 10 de ma. Hadisa min ni Ala ka ciden ye Ala kale alayhi salatu wasalam a ko ma min ayamin ko don si tɛ al-amalu salihu fiha ni ye baara ɲuman kɛ a don masina kɔnɔ ahabbu ila Allah ko kadi Ala ye min hadhihi al-ayam ka tɛmɛ ni don ninnu baara ɲuman kan k'o don si tɛ